Mandé, Soudan français, Mali. Nos ancêtres accomplissent leur mission contre les loups secoués et le 22 septembre, c'est l'indépendance. La montée du drapeau avec 3 couleurs définies, les peuples chantent à l'air sans froid. Ce pays n'a qu'un seul but et une foi. Les eaux et forêts sont quelques totems protégeants d'Ismaouia. La paix est réunie dans le respect et la tolérance. Il s'empare des multiples faubourgs protégés par ses vautours. Mon pays a connu de grands jours. Le Mali, pays des riches cultures, pays des arts. Les résistants ne sont pas désespérés. Même étant colonisé, le peuple a gardé ses valeurs économisées. Personne ne l'a pu toucher. Après la liberté retrouvée, les 1000 actions sont réalisées. Dokera kuma bala asira beki joro fa ambe faso joli kola Mali sira yere tamma anka dobo nata bala tubabu mo kute fimala sitane mena fimana korlana asira sabali etesa akabo ngadala atunga fosa nimbesa mideli ala kama kani bulu birindala faso joli kola kani sigiki datala Mali sira yoro dola fo beki sindu ala angan dusu wolo jele nyala kan sembo jugu sina wanamba fe oko ga sikisen kelen kan mogo sikana to kelena otumana sa fo anka farano onka dokera kuma bala asira beki joro fa ambe faso joli kola Mali sira yere tamma anka dobo nata bala tubabu mo kute fimala sitane mena fimana korlana asira sabali etesa akabo ngadala même faso fe o macedon do foma faso katanye fo beki bulu di nyokoma mo kelen kote mo sikani kosi mo sima malika bonno ko la mo ko bodela joglo jara tila se bema ko Mali mo be faso de nyuma bela wele dake faso de nyuma yala do fana be filila ikolu la kunu ngabo sunogola aywa chidu bema ko Mali baye doke duguma aywa chidu bema ko Mali baye doke duguma kadam ne sunjata ni babemba fo maninga kela kono ni bora anyaga kan suturu ni la don la murbo kita ya yere ni saraka Mali kama nimpena ta do fana yu nida falifiento kola kanga faso mamba intabu di tuabuma namanjija jugu beyele tuguni anna namanjija jugu beyele tuguni anna no dum kera andu na torosu bewu nyela do mina nansara amfene be jate faso turu jugu fe halini an soro lahara mundilla antankini bolo di nyokoma sana ka se obema dokera kuma bala asira beki joro fa ambe faso joli kola Mali sira yere tamma anka dobo nata bala tubabu mo kute fimala sitane mena fimana korlana asira sabali etesa akabo ngadala mami deli halibi idadi kana joro kana dimi mensi folo kamiri depman kun fe iko français misi ba fin ibe munu ye kan neni umanga kuma de famu fo Mali jugu ka sila tunu ameta sumani fin bla utien bela hali bugu Mali deun ka jugu famu kabete ani amadu Mali deun ka jugu famu kabete dokera kuma bala asira beki joro fa ambe faso joli kola Mali sira yere tamma anka dobo nata bala tubabu mo kute fimala sitane mena fimana korlana asira sabali etesa akabo ngadala